a am abaa an balmaa fulel kelaw ka aw fo malikono ani a ko ka kafolin walaɲumando kɛ a xa cekoni a xa halifaye muhammed ulisana hamahu la ka a la der boye a la ka sini kena di boyema kala deli Yarabi alaka ala kan ge boy muradu ala ka boy ka afashana hama allah muradu shana ka kala ndong akan nyoko akisira moko moko ma ka folini wali man lokeka nyasi alhamdulillah ka fo ni on sigilenye anga sungolo anafla keneka alhamdulillah bisuna sungolo biye at shuna ye le mura an duru ame mura su na sudela ni allah subhanahu wa taala ka jenye wana ambado ka foko andu ntodo lilatul qadru dokono

salamu blako nani ne jakushekin salamu blako nani Ya yankara ofe kulle raki'a cikin bai fata tilkita biye a Allahu an kalanka fori wa qul allahu ahadun Allah surayin wanda suratu ka klasika ka fori katakun la. arba maratin shi na ne. balmawu an bai jakushekin wana sigikon lama ne oye an salamu ta hiyakala kofe amina amunle yurdu o de ya wahidu ya wahidu ya wahidu an ba a yurdu shi ne ka allahu su haina wata ala kwa su ma takwasar mai na alidai masakili alidai masakili ka kwa su ma nijogina o kofin ka an taga fulajiyar allahu su haina wata lai an y'a fɔ aw ɲɛna kuma daminɛ na k'a fɔ wiyituru don ni o ye mugan duuru n'a su ye a fɔra an ka lelɛturukaduru ɲini su minnu kɔnɔ ni ala sɔnna o ta la sɔnna a ma donc bisimilayi o don su dɔ ye an b'a la deli ala k'an ne ni aw kelen na bɛɛ lajɛlen bi ɲɔgɔn ɲa alhamdulilahi o na fila ni mɔgɔ min y'a kɛ nin yɔrɔ b'a la ani bonya o b'a la minnu ka bon kosɛbɛ o dɔ ye jumɛn ye o la yaya ko mun mi maka mi hi ale de. fihi kati wuli ka bo asigoro la fiyo sigoro ni ay nafla seli o yoro hata ya khira allah zunubahu fa alaka ka jurmu ya fa ay wa yanzuru allah lahu yawm al la yu'adhibuhu abada ko alkamado bi sunan nafla selba allah subhanahu wa ta'ala ba fle ni aka hina fle ni ko ala ta abada abada ne ba deli alaka kelin hoy anyi ka ofu ka awwalin mando

رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي